PDG Lassana Traoré bonya be keneka Makassa Sema ibonya be kenela Touré Mohamed Touré club de soutien Mohamed Diko ibonya be keneka Ras Dial l'enfant de Bouboula Mbafoka wale nyumando Ras Dial Rempart tous les lundis à partir de 21h. Lundi d'honneur. Salut. Mankambi fait. Mankambi ke Diko fait. Parce que ou dans, kamuso dans, ala minka ya ma kiye, il n'a tissé qu'à comparer, Mali kono il n'a tissé qu'à comparer à l'Ahara, parce que ala ka jondo. Koyeninde, tout à la tatala. Nan kumanja a beka kai natum bekarai am bebedo arjana kono mais PDG Lassana Traoré doko ko ay olu beta jahanaba kono farzu adama anine am beta arjana kono ni PDG Lassana Traoré na ka famille ko yeninde tutala tatala je komi banyuma info na fora demi mako aske yibai numandeke fatunga keta nyuma ni juguma ni baye te wuli fa kunkela ka kolcha ate foi wolo ni turite kanta la bobarata la obeto nyefala de la drozu ninga sofle be kamedama abete wuli abi se indigidi wallahi Diko inali Mali kono efenye Machima naya Kata américain Français Union européenne Nous nana Mali jamana masaka voir Ubete me kata Diko fe Mama Diko kaso yurula o Uyado kadabe Mali kola Mais nous wulila mba mieto ya kame Ayan jamfa Ngome ni mayi jamfa ba no fege Oteo Kwenye Diko de Ni Diko te foite M5 kube bongo tumaduma kube bo fin de mois ngo tumaduma kube début mars nous te bo passer maté ningo maté jamati même ndorobana mandubula anga bonya boluka ce sont des hommes d'état au vrai sens du terme capitaine de Modibo Sidibé bobula kanumbaga ye mama ya kanini kacha kuma mugu kisetaka jabala tseka foke foye jamana imona oh comme lu ta tiena sa oh menu ta nyene ndo olu beto kumala Mahamudu Diko to manja meke wale kacha Fatma Guru de abarka Mamadou Marani de abarka jamana kola Sibirido mora fi kunu Ongo ni koi nema foi de famala Uko ke yu jamfa Ako bubula ne de kondo na misiri kono Mbafo mafo barakono ko nyafo monima yorola Mene done misiri kono unyi ninga Kune kondo na misiri kono Abisika kene villa John sera nema ko Diko bo Amatela jamana jolila Ko mashima sama ko fai Don nale fila au yere fila au Jamana inte joni Diko tala jamana kumanya na mate foni Diko tala ala de oke bi masini fode bi billahi malite joni Diko data ala de oke mate ala de oke e mara ipati bo kuma chara aba fe ka ke president Diko ko kale ke president ala min da ma o ba lebo amoke kera almami afakera almami awale rebe sa almami yala La tu mega président transition banengu ko kaka kai akontise ne bi se ka maula sayiri ala yo de irana wambe sawla me amieto ya kanunu ni priti parata ala mami madia e dabe mungola ala mami ndia e ka nenimbe mungola ala mami ndia e ka jalabe mungola ke bakele minora kamanguna bakele minora kamangura la ba be binka teme na tundana maula samba solo Diko ko bana
C'est son général, le chef de guerre, le chef d'état-major, le chef de guerre de Diko. C'est moi, Bouboula. Minum balola la lutanya na uma balola ko anya donc apo waliju dobe ananande akere be burame nema do sorala sina uma balo Diko la ko majime abara madumuni ngabara amadel ka drome mugandia membako en tant que chef de guerre, chef d'état-major, le haut commandement militaire de Diko, c'est moi. Zouma die ayi kunchi kukola obe kika rajo wala ka on nasim odona den taranfo aka club de soutien président ba taranfo Touré maïga taranfo aka l'homme de confiance n'était les flas sabake na dendo man wele ko bugula an famara ki ye mumbila obe kodia nela ni mami minema fili ni parti politique ba den bela ne nda fo ya fo ka kokobo ma fla de tarane voir na so Modibo Sidibe donola dimanche ane rezu tu me nyongo fe katam fo fo nga salon ngono Modibo yo kene anaka mabaya fulana e chegabara male Umar Mariko taran soro fo yiri koranye tika nyimi nyongo fe anta fo maka donye ramba anta kono lahara yanteo jamana te bolola ya me orona ari kolonje ba komisaria attaquer la police yere nyini yorobe kelme nyinti o wakati de la maube wuli anga election ge o wakati de la maube avion lui kangata karsata ka supporter uta ngo yalao degunda mnena sande malendo be kasola munde l'avion te tuta kana lui nuni c'est-à-dire campagne kela de quoi mais mi foye Diko mi fombe segala duko tere ma site na jamana maraki wartigi ube ye jamana chike be na siya no karamba nyere faka pasanga bara make fuyi ambe mo tlele ne no mami be hina fantana mami mbise ka jamana bo dinga kono abe komi danga de be jamana ngoro danga tere famau de nana minu mase ku hakili to jamana la fantau me kanga tono ni tera burusi la burusi de burusi mi mema burusi fa ama heraya be ma heraya ibe balo sene kono sene ma nogo ite duruki nyumando ite dumuni dimando ite jinyumami hari ka wotoro lembo ibasala fali lembo ibasala o lembo de mine kana di barangen tambalu la be kanga jamana min kadu ba ke lui ko e do dinya ayi e yara negana de te do dinya yo we halagidi no bon wulila domura tito ya tika mogoto Brusila mogo na dimante du jinyumante mi ubirilendo daba piki pelu pour ka balu halalala o hotoro de lempo be mine olu ka ni songo de be mine kana balangen tambalu kana barken tambalu balo jamana ngono ya kata ka folu mako do udi o do udi nya borani ala ka bomu ye fantan de mama te fantan kita nyeji che na bomu tira titu abika dema bechi ya nyeni kuma chama ina kapiten de mana jamana kuno be umar mariko ube laidu tigi mimbe amdalai ministère de la justice beba don Mali Kulubali kabako zu nyamina abena domi sarabe kalo sawala ka saraja kalo kono chienfla o zu dalembe dugu manager kabri sokoma beta bureau la katia mi directeur u kono o zubi ama dromeso ama fin soro jamana kono mais atoko ana besa zéro national nyamina dangele e kono kute maudo mami no be jamana mo dinga donne no we mais mieto ya ni na bele ya be banembe bela nta chie daga geleni madama de mi jamana mina o jamana be sanye ni kono chie keme shigi keme wolula hadama de keme nani ibeta voter mai nankumanja abebe fai sibiri akoma bubula abebe fone ntala me
aw fana bɛ min fɔ ka gɛlɛn nin bɛɛ bɛ se ka kɛ ne ye cogo ko maaw tɛ dɔw fɔ n ye dɔw fana bɛ balo nin de la a y'a t'u ka balo a la diko i n'o yɛrɛ fana mana na an ka taa diko fɛ yen minisuma cɛbu mana na an ka taa diko fɛ yen amerikanw mana na an ka taa diko fɛ yen siniwa mana na an ka taa diko fɛ yen o tigi tɛ fɛn ye hali bi o tuma diko kelen de bɛ mali kɔnɔ kabara donna misiri la niniba ne ye nin fɛ yen n'a ko fila dɔrɔn de don kana ɲini yɔrɔ jan dɛ walayi kɛlɛ ɲɛ fila dɔrɔn de minnu ka n'a bɔnna kini biɲɛ bɛ yen n'a tɛ yen o ye fanga kɔrɔ minnu ka fɛn tiɲɛna olu tɛ kɛ diko fɛ parce que u bolo diko de y'a tiɲɛ minnu fana bɛ yen ni fanga nana k'a bɛ fanga ta k'a d'u ma diko donna misiri kɔnɔ k'u to tile kɔrɔ olu fana bɛ nini na ko munna a ma fanga d'a ma kuma in tɛ nin de ya CNP sigira sisan 1,500,000 jɔn y'i ba ta la ni bɛn le cerveau tɛ jɔn y'i ba la sɛgɛn dun bɛ jamana la yatimɛdenw bɛ kan kɔnɔ dɔw bɛ yen u ma taa ekɔli la musow bɛ gɛnna ka bɔ kan kɔnɔ sɔrɔlasi musow pour que aw tɛ taa 1,000,000 d'u ma k'a ɲafara ou bien aw ka dɔ b'a la 1,000,000 a ye taa n'o ye aw ka 500 to ne bolo e y'o mɛn yan Mali ko tɛ dɛ poche da ko de don diko bɛ CNT la diko de bɛ gouvernement na diko den de b'a la diko muso de b'a la mun de la diko tɛ ye k'a to yen a bɛ mɔgɔw ɲɛ min na o de kuma in caya n'i kɛra maaw sago ye o y'o bannen ye mais n'i kɛra Ala sago ye maaw b'i sama k'i bolo sama k'i kunkolo fɛngɛ Ala b'a fɔ a ye nin to yen ne ka mɔgɔ don o de la an y'a da la ko Ala diko Ala ka diko e ye nin fɔ y'a mɛnna wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ e delila ka wulu kule k'a mɛn sugu jɔbali la fɛn fɛn bɛ fɔla a bɛɛ kalo diko ka don misiri kɔnɔ mun na aw m'aw kɛ ɲɔgɔn kan ka taa diko fɛ yen a ma se ka taa don misiri kɔnɔ parce que an ma tila kɛlɛ la walahi a y'a fɔ n ye kunun a ko maa si ma se ne ma k'a fɔ n ye ko n donna misiri kɔnɔ k'a ma ɲɛ ko n ka bɔ o de bɛ accuse la don o don a bɛ nin na don o don diko y'i jɔ a ta la a ye erreur minnu kɛ a y'o fɔ bɛɛ y'a mɛn n ye IBK ta ne filila a ye yafa n ma n ye Bubu ta ne filila a ye yafa n ma n jo t'a la mais aw ye jamana mara jɔn bɔra don kelen n'a bɔra Modibo Sidibe la parce que n y'a ka kuma dɔw la mɛn ATT bin wagati la a ko juguman ni hɛrɛ ne y'a bɛɛ ta ni ɲuman don n y'a ta ni juguman don n sɔnna a ma ɲɛ mais n'a bɔra la e ye jɔnw y'u la minnu bɛ nɛn kalakala ni pɛgɛ la k'u bɔra don kelen ne ni IBK ye jamana jere ɲɔgɔn fɛ jɔnwala ne nin yɔrɔ nin ye IBK nin yɔrɔ nin e delila k'a mɛn yan a tɛ mɛn o u b'a bɛɛ ta ka turu da mɔgɔw ko mɔgɔ dɛsɛlen ou bien maa min t'a fɛ ka avancer o de b'i jɔ don o don karisa ye nin kɛ n na n'i y'a ye ne tɛ avancer zu de don n'i y'a bɛn tɛ n ka don kunna zu de don n'i y'a ye ne tɛ dumuni na zu de don n'i y'a ye ne ni muso tɛ bɛnna diko de don n'i y'a ye ne tɛ kan ka président ye diko de don a bɛɛ mɔgɔ e t'i yɛrɛ ka défaut de kɔni hali n'i ye nin i b'a dɔn ko nin ye nkalon ye bilahi talahi fɛn fɛn diko ka aw ye diko ma kɛ ministre a ma kɛ directeur a ma wari yɔrɔ mara aw y'a mara aw kɛra fɛn bɛɛ hali bi aw tɛ aw ka défaut fɔ maliyɛnw ye ko jɔn k'a la nin yɔrɔ tiɲɛna aw bolo aw nɔ ye aw ye nin o tɛ fɔ n'a ma fɔ sɔrɔdasiw y'an janfa diko y'an janfa nin ye kabako ye dɛ hali ATT n'a ka ATT a y'a ka erreur de kɔni nin fɛn fɛn filɛ kuma mugu la e delila ka jɔn y'a ka erreur de kɔni a tɛ yen i b'a sɛbɛn k'a bila M5 in bɛ ci k'anw ji ma k'a cira a bɛ ci o parce que élection mana surunya sisan Bitar ko a bɛ kɛ candidat ye Modibo Sidibe ka kɛ candidat ye Mutakal ka kɛ candidat ye Ali ka kɛ candidat ye M5 bɛ min aw bɛ pressé de a citɔ don parce que u tɛna bɛn kelen na samedi a y'o fɔ ne ye ko Bugula u ɲininka ko k'u bɛnna mun na k'u nana di yan ko ma taa yira bilahi a y'a fɔ n ye a k'u bɛnna mun na mɔgɔ kelen u kana di ne ma ko ma taa n'a ye hali tɔgɔ 14 bɛ taa di sɔrɔdasiw ma ne t'a kalama n y'a mɛn radio la de maa si mana n fɛ yen fana ka bɔ an bɛnna nin na an mɔgɔ ta nin na hali ni mɔgɔ min ma dumuni sɔrɔ diko ni ji min ma sɔrɔ diko ni yɔrɔ cira diko ni fanga min ye ko kɛ diko nɔ don hali ni muso mana kɛlɛ diko ala ka barika don diko la ni maa si tɛ jamana kɔnɔ fo diko fɛn fɛn diko
Ni fe amena fanga nyininga ye muru sigibe manga meala sente kachi na tira jomena awa autenaya zu kalau tani samai ngona me dogo ga ke hera ni bade na ni mi yasro me ka wochi anga tele segretar la tuwa na tira sam fukura wara de gana olubu place tuko di kalau tani sabade tura ai kuka ni keleni to ukatani ni maute nyoye do jamunte da dola ni maute nyoye do tokote da dola muso de be wa cheo muso de un de be ni kenyoye ya ide madam wala gam ya ide ni ya cheo be cheo da ibade nyumange swade njugu ya chie me laji ke ta kuntura la tai bani ni nga manyumange dianye nana turi nana ki panjila kani sigi kolondala o ma bo ayela kolon dagulula ayinye bla sanfe ka kilen bla kolongo ki frika jigi tellement nema makuala kono nema be dinga kono amase ka bo juru filen de ba le la bo we abe sai Pedele la sana terere cette espèce gira jouer tout meo kulita kele atete karambe wele ala mahina lala kajamba jalo wele ala mahina lala kai na soro komando parala ni musa mina bembolo uko ante taibe na soro bursi di travail atete na mariko nunga ante daula samu gani saba so rasi de banguna ante so komumba au so au kadana cette espèce gira so rasi tan civil tan duru moko mugani duru ore jamana ke transition 14 mois dirigé par ATT chef du gouvernement premier ministre intégré digne Jumana Sako élection qui era 2 milliards élection nani 2 milliards e ba yorona ko élection woro ko milliard bi ko non doni nani jamana ngoni ala ka hina jamana ina ma be ta million bi ko non doni nani do élection jalana namara be tla kakala au tadi fantôme de se baka to be ya yatime do me ya so rasu be harute dumuni dimandu hari pini nyumantu musola umuso be tikateke ferela kangono umuso be gam ferela umuso be jimbere ferela umuso be parila. Bienvenue sur Bamako 24 7 jours sur 7, la radio au Mali. Yana ko wardo election auta di ulumi ni di jamana ma puru anka kisi ulumi ni di jamana na puru anka balo auta do uluma avec 94 jombe tanin do election na 94 milliards kana million woro de aji jamana mana ke oro hera to jamana la billahi yeni fi bursi jamana bursi kono zuere be dodo law tabula an chama nyogon sorani ha akabu hakima ni be bursi kono ifate herala ibate herala idugonu te herala wotoro lempo besala negoso lempo besala ni songo lempo besala o bebe na taka di duguba mo ba di chefuma kawdi anga nyema o ba dun o ya tora bi ga falinguruninga o ya tora bi ga wotoro o ya tora bi ga furo siena o ba soro kolonji nyana matebo o be jamana mina o jamana khalagileno o jamana tetani ambe Dani de Paris fo l'ambassadeur il est très excellent Dani de Paris diko ko ka befu ka be mina e abakalam ka jenelfu Balaïra est comme folie, race Balaïra. Gandhi, le Gandhi malien, ambifo. Race Djal, abemina etana egro. Ambe diko ko ama balo diko la we. Ayi. Minu balo la ulubi. Si ça nous be kuma era uta to ko ere. Sinon voilà la ni to ko tuma les très respectables, les très excellents, les l'homme intégré. Et Mohamedou di. Si ça vous ni na logo. Pangabo for my ida drugi ba ude beketa ndo ka drugi ba keta ka banglani jenge ka muso ta ka bla kamangoro ka to ko digi mikro ay na au bana dimi muso dongwe
Mambora makahara mame. Eteo Diko. Ka bonya maka. Almami unka soai. Jenjin de unka soai. Na foro deni bla rezo ka ko e muso. Ot ma muso ta umbolo de. Tabambe bolo yango. Zu adere bolo. Ha? Me akabu hakilima. Akabu hakilima. Ni kuma na dro kuma tita ni kuma na teketa. C'est pas comme ça. Mais ni bébé Diko là. A bébé tla ka ke nyenye, a bébé tla ka ke sari e kami. Me kuma kelen fi mama ni ma fara la iba yinya la wallahi tallahi. Diko te planti déposer machi comme. Machi. Akabe ale bato ala de mala kaka barake. Poni kaloma bolo. Ayo do ga beka mu yinya dala. Ani président Diko. Anezu ani murwo ni ka soro Diko de jambali ga ala ka bo ala mais ni kalon de fana dara la mini kalon dula ala kanu fokani ala ma yurula ya rabbi anyamine barga makono ne ya fo ya mena o abeta kaburu la ka tanono ni jinyimbero bo kaburu la ka duwa wuni wali ju nyana ma be ya uteta ajura Diko nyana ma be ya wali judu wali juya te fen wali juya mami ni ala kadi Diko ma fo nyina ala pe ala ma dam wallahi men kala la ne bo kala ame mutugula karamo bafu ame bafu kati ala te bo Diko fe atirido mawo ko ma ngwari ni mawo te ala rebe nani jinani waklo ga Diko la tulonge Diko ko bora harama dengola wallahi har ni mawo mana ala be mawo bo auti ma minu don ere si aworo e odona France 24 mata uye minute jolega na o ke ni bea uka sakinu ka material nune kata Diko interview be aka salon Diko kelende yanwi ala de akai ni ala ninge ma ni mami ko to e abi sunyech kata ki bla halagi dinga kono ni sarabi do jahanaba kono billahi tallahi ama fa dafale do de fo bala ama fo fana kirado mais ala ka mogodo kani jo benyena peuple nyena ibe ka beta ala ko oda sabati ni e ka ko ere ni chitene bolo menyo ibalo mbe president ba ngo fetu mami ame kuma la journaliste ko ko karamo ko sambe chocho la sambe na kwa ya uhakilisi ya wakilisi zu akwaya wakilisi ne ka meeting be kesini ni ala sona nya kalfa kotigila abe manto ngase kanga meeting ke sana na fo 14h ala ko sanjo ngani jonya demande ayajo akaka koke okera bamako ya okera wallahi akera ado sana na fo 14h c'est la santé kana foka dugu je samana contact be doni ala chegui no kumana ko fama we warda ma muna tamne au tamne na amba kalama go mami be bala halala la we shiri Usman nunu har ni fe madale ma le bisi aka ansar mo go ba ta fusa ya we ya ferbo ka mobili dama ka sojo ay ka teranga na boro la ma chamante kuma ya ambe maudo jamana ngono yangu maudo jamana ibe ka bala sigi do mizu ko bonu nu ko misula ne budon pembe kadi afomba dima mbe posu tani mami kadi ablala Diko ko nkoro idesara ibe tadi furatala idesara no bina hari go tigi benini tanga tlaka tugo nini kala ko kalonka pati nyeko kele ani hasigi ya kele wallahi ante tugo ko ni wallahi pasa amaya iminke o amai maga dona misiri la puka o matala bo samedi doranya kuma ke kunu ako buya gondo na misiri go ne de ko pase ne tise ka bara wore ke tugu ne almaminde ameni ala yoke be siginga misiri go no kunyilinga yala usera makongondo na misiri go no kwa ikaramo ko amasefolo kalema babo makelente mina no fai obela wa kizila dongoro ka kalondla kalon tise kinyala foka dunawuni zu
duwawu kɛ k'an kana bɔ n'an bɔra o jama bɛ caya ni kɔrɔlen walahi parce que maaw kɔnɔ k'a banna a ma daminɛ yɛrɛ ni Diko bɔra don o don u ko k'ale de ka mɔgɔw bɛ mais n'a ka mɔgɔw bɛ a bɛ gouvernement a bɛ nin transition a b'u critiquer a ka fɛn na a b'a la o a b'a la o n'ale de ka mɔgɔw don a b'u critiquer ala ka Diko mɔgɔ tilennenw ka Diko muso ma don sɛnɛ a ma don gouvernement na a ma don CNT la mais ye ko kɛlɛ ala ye maa min da maa tɛ se k'o bɔ yen ala y'an bɛɛ da dɛ mais dɔ ka fisa dɔ ye Zu carte dɔ b'i bolo Adama jara an b'an da don carte nina ko fana la maliyɛnw sɛgɛnna koyi i ka b'i faso la Dani yɛrɛ ka kuma ale taara ji de fɛ i ka bɔ i faso la k'i bɛ taa fɛn ɲini i fa bɛ wotoro boli la a bɛ wula kɔnɔ a bɛ dangun ci ka sɛnɛ kɛ pour ka balo a la e ka se o dugu la foyi tɛ se k'e ka baara cɛ ni carte nina tɛ Mali papier jamana dɔw bɛ yen u b'u wele de a ye n'a ta ya i bɛ 20,000 10,000 di i t'a sɔrɔ tuma dɔ la a bɛ d'i ma hali bi kan ka ma k'o kan wallahi maliyɛn minnu bɛ kɔ kan aw ye hɔrɔn ye aw ye danbetigi ye aw taara min na aw b'a dɔn aw m'aw sigiya ka jamana nafolo dun carte nina passeport maliyɛn caman ka baara de bɛ kan ka tiɲɛ o la Espagne France Canada nin ka bon hakili ma papier nin bɛ di si o de bɛ ɲini ka dɛsɛ pour que se k'i ka papier sɔrɔ f'i ka to nagasa la il faut a papier il faut a dugu maliyɛn dɔw bɛ kɔ kan k'u bɛ nationalité française de ma u y'u ban Mali kama papier dɛsɛra ka sɔrɔ nina tɛ sɔrɔ passeport tɛ sɔrɔ baaraw bɛ kan ka tiɲɛ ne ko ɲɛna gouvernement nalen aw tun kan ka fɔlɔ nin de ka yanni ka taa yɔrɔw ci carte nina ko ka bon n'a bɛɛ ye papier jalan k'a yɛrɛ i ye maliyɛn o tɛ sɔrɔ kaba ko don a tɛ se ka lakali INT b'aw fo Katile n'i ka cɛw b'aw fo aw bɛ nin kɛlɛ la tuma min an ye miyɛtɔw mankan mɛn Katile a bɛ kan ka k'an yɛrɛ de kama non intérêt ko don sisan a dir'u ma ko baarakɛla dɔw k'u b'a la kɛ bɛɛ t'a minɛ yan pour que a bɛ kɛlɛ la tuma min aw y'aw kɛ nɛngalakala ni nin fana wari dira a b'a fɔ ayi an tɛ Katile fɛ an tɛ wari fɛ maliyɛn a ye sabali wallahi kabiri Ala ka ne dan ne ni Katile man jɔ kabiri Ala kan dan n b'a ye télé de la mais kabiri kɛlɛ daminɛ n y'a yira n ko n b'a kɔ n b'a ka mouvement kɔ u ka continuer n'a ye baarakɛla dɔw bɛ yen 20,000 30,000 gouvernement mɔgɔw dɔw 1,000,000 CNT 1,000,000 ni 100,000 jumɛn ninnu ka transition na transition CTSP tun bɛ sara 15,000 15,000 kalo la Umaru Mariko tun b'a ka wari ta ka taa di AM mɔgɔw ma aw 1,000,000 ni 100,000 ça c'est tout 1,000,000 ni 100,000 aw bɛ mun k'o bɛɛ la m'a ye sisan dɔw tun bɛ don n'u ka pantalon sisan veste ani bazin ani ko in ka di de koyi Zu aw de sɛgɛnnen don Mali ko in n'i y'a faamu wa i t'i ni da kan o bilahi jɔn ye a y'a ba ka wari la n'a bɔra Ben le cerveau la an bɛ Nana Kassé fo l'homme intègre digne magistrat intègre maa caman b'a kɔnɔ Ben le cerveau an b'u dɔn o olu ta tɛ fɛn ko ye olu ta ye Mali ko de an b'a kalama jamana n'i ko i bɛ Walibugu yɛrɛkɛ su fɛ Ala b'i ka bugu ci tilegan fɛ bɛɛ b'a ye an bɛ nin transition an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an b'u dɛmɛ fana bandaw n'a ka cɛ dɔn an b'u dɛmɛ n'an da ye kabiri u nana ne ma su fɛ n mago t'u la u tɛ n balo ne yɛrɛ n mago t'u ka fɛn na n'an b'u dɛmɛ tiɲɛ kan kabiri u nana ye changement caman ye o bajanbulaya caman ma b'a la minnu yɛrɛ bɛ nɛni kɛ réseau la caman commencera k'a dabila o parce que caman bɛ taa kaso la o ka bɔ yen u tilala ka mun kɛ 2 milliards bandaw kan daw
k'a di fantanw ma dɛsɛbagatɔw n'a fɔra fantanw sɔrɔdasi minnu sara o ka bɔ yen Asimi taara avion san ka tila ka gabakurun fɔlɔ da l'hôpital bɛ na jɔ miliyari 27 sɔrɔdasiw ka l'hôpital muso o ka bɔ yen kabini Kigali san 6 sisan drapeau ma yɛlɛ Kigali Mali drapeau hali n'a jiginna a yɛlɛla kɔni semasi ma deli ka don gouvernement si la jamana in kɔnɔ mais u donna nin gouvernement na donc o crédibilité o acte a n'a ko an bɛ transition fo la k'u ka taa n'a ye zero ni an ka fanga de bɛ yen sisan o n'i ma sɔn i bɛ taa wo la kuma t'a la o bandaw bandaw l'homme intègre digne honnête Asimi l'homme intègre digne n filɛ ka nin f'u ye mais hali sini n'u gɔlɔnna n bɛ tasa da f'u ye n'u kɔ dɛ mais tiɲɛ kan n'u jɛngɛra dɔrɔn aw an bɛ jigin u kana na mɛ de bubu la bɛ tan de bi m'u tanu mais sini n'u ye raye bila n bɛ dɔ fɔ dɛ voilà an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u ka taa n'a ye dɔrɔn k'u ka taa n'a ye u bɛ kan ka min kɛ san 6 an m'a ye an ɲɛ la Mali drapeau kɔni flottera Kidali o ma kɛ san 6 kɔnɔ yan o miliyari 2 taara k'a di sɔrɔdasiw ma minnu sara o ma kɛ yan an y'o ye o ka avion san bandaw bɛ kan k'i munumunu ka jamana bila règle kan Asimi bɛ kan ka sɔrɔdasiw bila u ka hukumu kɔnɔ aw kana da o ma dɛ fo sɔrɔdasi bɛɛ ka kɛ 100,000 ou bien 1,000,000 Asimi aw de bɛ fanga la bi a ye sɔrɔdasiw ka sara triplé minnu bɛ CNT kɔnɔ sisan CNT a ma dɔn 1,100,000 ni 100,000 sɔrɔdasi 40,000 Boubacar Ɲare fɔ armée a bɛ kun coiffé de kɛ an b'a fo 40,000 ni 20,000 40,000 50,000 si a ka Togo la président militaire a ka bon hakili ma aw min tɛ baara la 1,100,000 ni 100,000 ninnu bɛ sa marifa bɛ ci u la don o don u bɛ sa don o don sɔrɔdasi dɔ bɛ sa ala ye don o don da n'a ma kɛ don o don tile 2 an b'a mɛn min ye dɔw faga ou bien kisɛ tira dɔ la pour que aw tɛ 1,100,000 d'olu fana ma ou bien 2,000,000 o bɛ kun an na o parce que olu sara jamana ye mais baarakɛntanbali ba de sara ka marifa to a bolo a ka lɔhɔ k'u da k'u kan tigɛ a ko n tɛ boli n'u bɛ n faga u bɛ n faga u y'a minɛ k'a faga a su dalen bɛ yen bɛɛ ye cɛ zuwe mɛ e ma fɛn ye i yɛrɛ nun na an bɛɛ kɛra komi sidɔn Mali i tɛ maa sidɔn fo n'i y'a kɔri n'a kuma na an bɛɛ ye fɛn in biri nun na bɛɛ ye fɛn in biri nun na ani tigɛko ani u ka pomati b'a mu pour bana ka n'i minɛ mais jɔn ye bana da Ala de y'a da e bɛ siran bana yɛrɛ ɲɛ ni Ala ye ka na an bɛɛ kɛ sidɔnbali ye bɛɛ dunuya bɛɛ adama bɛɛ nun birilen don bi bɛɛ siranya tɛ dɛ Laji Keyita bana siranya dɔn sinon n'a tun fɔra bana in tɛ fɛn kɛ mɔgɔ t'a kɛ o i bɛ siran saya de ɲɛ bana kɔfɛla ye mun ye saya si t'a fɛ ka sa sisan sinon a sera na bɛɛ nun birilen don télé la i bɛ mɔgɔw ye n'i ye maa ye bɛɛ ka fini ni birilen b'a nun na i ko mun kɛra cɛ bana in tɛ wa an bɛɛ kɛra box kɛla ye si tɛ ɲɔgɔn tigɛ minɛ ta an bɛ ɲɔgɔn bugu an bolo kuru de la fɛn wɛrɛ tɛ dɛ saya siranya Ala m'an faga mais a ko yira an na ka bana da di dunan bɛɛ fura tɛ bana min na an y'an nun biri i b'a fɔ ni docteur bɛ na opéreli kɛ ne mana zu ça va an bɛ ɲɔgɔn box an bolo kuru na an bɛɛ nun birilen don zu i ni yakulu degunnen don mais i t'a fɔ ko bana ka n'i minɛ ka siran bana yɛrɛ ɲɛ ka tɛmɛ Ala kan ka siran bana ɲɛ ka tɛmɛ Ala kan an bɛɛ kɛlen bɛ sidɔnbali ye si tɛ maa sidɔn tugun bɛɛ nun birilen don bɛɛ bɛ box de kɛla sisan ja Ala bɛ se ko Ala ni cɛ Ala bɛ se k'a ka jɔnw jarabi ka sɔrɔ a m'u faga muso denmisɛnnin bɛɛ nun birilen don bɛɛ tɛgɛ bɛ ko bɛɛ bɛ box maa bɛ box k'i yɛrɛ ma i teri in kan bɛ box kɛ Adama Jara Bouboula, tu nous donnes la force de vivre.
foli bɛ yan maa ba tan bɛ Dani lajɛ excellence Dani de Paris Diko k'i jo Touré Mohamed Ijo Rasjal Ijo Balaïra Ijo Dani de la battante la très combattante aw bɛɛ b'a dɔn jeunesse Godogo ninnu de Diko de mais Ala kama Diko tɛ dɔw dɔn yɛrɛ mais ko an ɲɛ bɛ cɛba in min na an b'a dɛmɛ pour ka Mali bɔ nin jahanaba in kɔnɔ donc an b'u fo nin kɛnɛ in kan Laji Keita bɛɛ ka k'a ye a bɛɛ ka k'a ye zu a bɛɛ tɛ se ka k'a ye dɔ tun bɛ Burkina Thomas Idor Sankara a bangera le 21 décembre 1949 a kɛra Yako Joseph D Marguerite D Philippe Fa Auguste Fa Mariam Sankara cɛ saya kɔfɛ a tɔgɔ bɛ kan ka fɔ kɛwale ni Diko ka ɲinɛ an yɛrɛ kɔ ka fantanw dɛmɛ k'a Sankara Sangare de yɛlɛmara ka kɛ Sankara ye a fa ye fula de a ba de ye mɔsi ye Zu an ka sɔn Ala ye koba in kotigi de bɛ se ko la dɔw tun bɛ kɛnɛya Obama Junior en 1959 a ye valise ta a gɛnna u y'a bila ka taa a taara américain jamana na a ye école nama a ye Ana ye a y'a furu u ye den sɔrɔ le 4 août 1961 o de ye Obama ye a fa ye farafin ye a ba ye américain ye u ye den kelen sɔrɔ o de ye Obama ye a bangera le 4 août 1961 à 19h24 fitiri tɛmɛnen miniti 24 ja Ala bɛ se ko la koyi farafin den ka wuli yan o ka taa tubabu furu o ka taa ka dunan mara Amérique a dalen bɛ yen 1964 a fa ye diplôme wɛrɛ sɔrɔ a taara Harvard a y'i to yen ka Obama ba furu sa Ana a mamuso n'a mɔkɛ olu y'a lamɔ a ye Amérique mara mandat 4 san 8 Adama n'i bɛ to ka nin kɛ dɔrɔn a bɛ ne ka tumu na wuli de an ma taa université la dɛ niveau min bɛ ne la 6e année ma hali examen sɔrɔ mais ne karamɔgɔ tɛ mɔgɔ ye dɛ Ala ye nin dɔn di ne ma n yɛrɛ ka ɲinini dɔw tun bɛ Guinée Ahmed Sékou Touré a tɔgɔ Sékou Touré a taara Maka de Ahmed fara kan Samori Touré Alimami Samori Touré lafiya den don lafiya tɔgɔ o ye Samori jɛma o de lafiya o bange lafiya o ye Alpha o ye Samori Touré sɔrɔ Samori ye den dɔ sɔrɔ Bagma mara a y'a furu 1871 a ye den sɔrɔ Ramatulaye dɔ b'a wele Ramata a ye Ramata ta k'a d'a teri Mori dɔ ma Ala a y'a di Mori min ma o jamu tun tɔgɔ Fadiga o de ye Aminata Fadiga sɔrɔ Aminata Fadiga ye Sékou Touré sɔrɔ Sékou Touré est né le 9 janvier 1922 a kɛra Farana Bakari o tun ye boucher Bakari ye Alpha sɔrɔ Alpha ye Sékou Touré sɔrɔ Sékou Touré bangera n y'o fɔ ye le 9 janvier 1922 a kɛra Farana a b'a fɔ don min ma Sékou De Gaulle ma a ko nous préférons la pauvreté dans la dignité et l'esclavage dans la richesse c'était le kuma in filɛ nin ye nous préférons la pauvreté dans la liberté à la richesse dans l'esclavage. nin kɛra le 25 août 1958 a kɛra palais territorial Guinée cɛ bɛɛ tun se ka nin fɔ De Gaulle cɛw bɛ yen mais cɛw tɛ kelen ye taa sira ye sira ɲɛ mais kɛwale ɲini cogo tɛ sira kelen ye ko Alaba k'a ni ce
Mamoudou Diko be shiga nini ika famille be nini menasi be tlenga kila na yisro ambe kila ma sitisila gardi tere ebe alaka tanga de kono ni chefanta ji de ba kono ji ne be yela maka ke shedeni metla ka bo ni shedeni kisi abe fara mingono ala ere de bi Diko ta ka bla tangalan kono o de la desekera o kama yadisi ala ko te magonye o ko Diko e fatotila ala ko te magonye o ko Diko ya njamba ala ko te magonye o ko Diko te manye ala ko te manganye o ko Diko yadisi ala ko te kodla ukela ka bo Diko ni yaga ali terie ala ko harna o ni befo ukela ka ko kufa terido ala ko e auta don ne de ada ka ubeda mentiridu o de la mauti sala abe bakilenta ka bebi katla ki sigu kono ka katemenaye abe jigi domi maka jamana la 4h du matin aya soro arabu kilo bilo ne keleme ka kono arabu to ke machi eduna kono klaba ka do mobili kono mobili nyogo na ni makata te do kono fo saya kata jigi Madina kabla hotel royal robe jigi hotel mina uye Diko bla sampe kala jigi ka mawbo misiri kono Medine ko huli e ala jo salia ka belabo misiri kono ko ara kanta kira yi jorom obekeya obekeneya obegadamaya e anye kele yoro duma kalondo ni mae ma kele sisa garribu be do ka dala kamale ngoro dale meso kono obekanga garribu jo ay ko mawi kele sirabe tige akete ne abe tige do e adama dende ala yafsa ni e ko ete soma ibe tala bugo hasidia te fuinye nindi nye do mi keso France 24 yuka minam beta kata Diko fe ka interview obekeneya mama nana ministre Union européenne mama nana américain si betara Diko fe akaso ameli me malikola mimbala e ba donna ye e ko tugudi nankale la e fan d'antique euro e ya bani Mamadou Guiro di Mamadou Manani di ani Fanta Guru di ko mauye kele ni mau tungera ko monebe do bafa o minga ala e bama ka kwa kele kalundu tai makola ne de la gani viengo soso be boli gati da koro kara kola jeli de be abeta nema nyini an taranda Diko kola nema adama ka kuma ganin doni gala cheo musoya boloda pasakala ako chemi jolemble ko ala kira ba duzukuna o chiele o nini ala mansuru nyona ibe kuma do fo ala bi malu ako sumaila nyeno ma bena ya na be ya egi mango walijido zumbeta ni yo che imena segena che mbeta ka do ki ka boni wo ngono che Mohamed Diko mifu zena no ya denche fola mifu ka barka kanuna ma do be tugu ma fa ko me italo taran forona umo saba Mohamed Touré club de soutien akacha mo million ale de bokuma anaka maiga mufu bugulanya meki farmana nifu oka kanun barga da donguru zuneti lebe se to me ti so la wi ambeta Diko kumbe domina bora ne ka darakala nyedumuni ge 19h20 ngaso kongo tumeni kanfa anya la sambe dumuni tumbe dumuni model be boisson tumbe maso ndigi na de kata boisson sadala ngo boisson hawaji bisegi nyo de mi fo 19h20 Diko ko na isigi ngere be general ngo falendo ngone mi we fa kasoro ko be ni fo mi ko be ko le nyogona
Zou bɛɛ se ka kan min ye bɛɛ se ka kan ye an bɛ kanu yira de kuma tɛ ne ta o ta Diko fɛ n b'a ye à tout moment à tout RR ni nana hali ni y'a sɔrɔ k'u fɔlen don n bɛ yɛlɛ maa si tɛ na jɔ hali samedi n y'a sɔrɔ an dɔw bɛ kuma la n ye dayɛlɛ n ye n sigi min fɔra a fɔra n ɲɛna c'est le général de Diko le général des corps d'armée de Diko, le chef de guerre de Diko, le haut commandement et de la sécurité, l'homme secret de Diko, c'est moi. Bouboulabou. Je vais avoir qu'on min fone à Katoko à Fode. Diko Baka secret comme à Fone. On t'a fait antenne. Nous nous faux, nous faux. Mais nous nous te faux, nous mal. Je suis son homme de confiance. Na minga ningo kanani ngaba fo nyaki. Na be na minga mbafo ni maya keta adaranari wakati siruyana tadan ala tan min dole fule ya bisukun ala kiraba ala kirano ay folo mautila wanura ala kirano ay ame beaucoup faux même dogon encore que bafo PPR, prêt pour la révolution. Kaflanou fo, Kafurmuso fo, Kamamutu Cham fo. Lutakera Malikola Ntolenga Jita quoi. Kanikele bain beke ku bogobeni ku fara. Commando para kono katanu e Kigal. Utumbe Shidukumari. Tumumu King. Umake ministre. Victor Simage ministre. Bezoro Maga ministre. Kauru Dugure Maga ministre. Kari Gamel Maga ministre. Mamutu Cham Maga ministre. Ne ye mama ya tise fuela. Ibe kewale de ke mauba fo Victor si Cabrala Canet damante ke dam. Victor si bezuruntado mogola. Me woni ka faso ambado. Peut-être la sana Traoré qu'il faut. Premier président de la maison de la presse à l'Edo. À tout côté fola. Baka bureau kono yandro. Na so avec les avec akaso. Avec un abalu. Minu tungono moribo siribe no nana ko dunabe wuli. Moribo siribe be avec un yala na ka dali fini. Ni ya edro ko be de har na be kuma ibaro ko ni etinye tigide. Uya wole orona sente kono ka kata kuma. Premier ministre là. Aye ton comment va. Moro c'est ça. Ma kanika hadama dinya duo. Docteur en criminologie bi duo hadama de na ka kalange. Ma me kalang. Ifa de ka warbo. Ebe tla ka sara hadama do ye ka tiye fuye. Kuni ye ninga natami me duna kono kubenjia. Ebu ni manabo hari glangan sisan. Uti bilaga sire aita na morgula misiri kono ni besali. Misiri kono kaburu kono. Eto do mazili ebe duna nataninde no fe ni kaba ko wakati sera ni tuye Diko ka général mais biye siribe fonda ka uliteri Touré nden Touré ngufu kamite ka foli be bada kamite ndenge folo ki fafo amdala isigila Mamutu Traoré ika foli ye tayr baye ika foli be wakati sera kumba dabo ika foli be Madame Karim Traoré Aminata Diallo ka foli be Nosradama damisi ni kungolo chaila ni foki wale ni mano abe yele dro angatana dro peuple voyant pendant longtemps entretenu dans la médiocrité et l'ignorance par ces marchands d'illusions sans foi ni loi. Ce temps est révolu. Ni mami minela bona babo digolo. Wallahi me digo yinga konte ni mineli nushi kalama. Ma plenty do mama wole. Ne ntato ala dem. Mais ala baka baraka. Mami tonyona ayaka koto ala ma alabo critique. Amba fo kamali fantam fo kadese bagato fo menga mo fo kulujula. Menu benegatika la ubetla la fo soufe. Olube kanga balu halalala. Mbe bintigala fo ganaw teri ganaw mufu Colonel Amadou Koulibaly pétrolier anti-mola ika foli be Amadou Koulibaly kanyesi kaburu dondala
Sabalugumbi Fouquet Galerie. La Jiketa Oka Folibe. Des promesses non tenues. Angatana Egro. Tanga Meta Messiou. Tanga Meta. Alaga Jamana Galva. Mohamed Draman Traoré. Mifu. L'homme intègre, digne, honnête. Zou. Awa Kamalenguntika. Tunare Sisemba Maraga. Ah, Teo. Ayo tiseka yo. Paka bara. Bube Mata. I don't know how to move the Wardi Mama, Muru Tika Jaleno, second Numana Chevo. Muru Kadiana Mekala second banner. Oh, Bube Tara. That is at a primatil who began away. A bit tiny. Zumbi Fuga Halalaya and Kangelintiala Mudu City Cola. Dondo Abesi. Dondo Abeke. Dondo Abekisa way. Nitora Alako. Nitora Alako. Mendoni Musala for Karchimala. Panabena Mekosobe. Dondo Abeka Alatai. Dondo Nura. The she was Yavana. Indonesia Torolania Chica, she had them now. Illuminate Abegashi. I'm a bedo Kiramontola, named Yako commandant and chef, le général de Dico, le co-commandement de Dico, le chef de guerre de Dico. Now, boy, we got Lela, no to Magaradicula, Wallah, Metanga Dicano, Wallah, Italah, Nintu Matala Cantachi, or the Horonia. Nedo con Malion Yango e Dico generale, Duco Camene Nedo Mulmuna Ducono, Vega. Hani Asimu Yamene, Sinimetania Duma. Dico c'est intouchable, Ayapui. Mama Tugurago, Baram Alabima, Wallahi. Menkala, Wallahi. Mama Dico Konea, Ube Tuguraco Kalunga, Alabima, Yanikasa. Bokangarda. Voilà, Boula de Tumea, PDG la Sanatore qu'il faut. Boula Marali la Samuganisi, Yamano, Mambe Boula Maravasro, Itigi, Yekangelitigi, Radio Sabade, Uluganga, Radio Rampar Magankaba, Amejoke, we are correct for Gaurona, we mean for our Gawoke, Favora, we are correct for Gilibagi. Hein? Hari raison qu'on a mutu takadu katamu ofakabo mama mene. O bela maube kanga buli buli. Sarazu yanja badiko yanja baya tuna. Jamana ero tuna no abe hari bimkomo ya tuna we. Sisa oba be kata har huwa dewa. Ante mena tuni ngao. Ame kure male radio benga maufu. Kau kulubali mifo ka barka kanuna. Ne mission kera. Zou aleba Jésus fait kure mali kure mali amba ufoka wale nyumando ninje bugula ka kutuba de amenu togo fo prince kire fo kan fa drisa fo mama yewe banay wakati la mama seran fe mba fo ala ka besra ngani ala tiela nyado ko maube bugula kola nyodon ni wakati na wallahi nyado koka bamako ya bebe wule message akera ala nyena ala kausa ni mbulai abe sa fantan kwa kola ni sorra suka ko sina toa zui kolojile di abe vo muri we sigire sini we wo tiala di abe vo bubula sini uteka wo chine la patanete na kai na biko ya ukakako hakilisi masite na ka jamana imburuja masite na ko zome sigi jamana ngobe ko wartige kibe na jamana mara kasoro jamana donti fe ko teke kale balolo ntora ayo fo pasale bora de malion ga la pia mais ni la pia de aba nidi haketo beninka salala mamru la patru la mornu benkro